Mo bi ka sarada e be ka mun naje ne wa ay an ka take ni ya yɛrɛ ka koya bolo awo an kun bɛ nin sujet kan sisan awo ni ya yɛrɛ ka koya bolo a tɛ ba ka ko ɲagamina o a tɛ ba fo dossier a tɛ table o a tɛ fa ka sa e ba nu kɛlen don ka kale da ɲɛ a kangari bɛ d'aw ye a t'a dabila a t'a dabila a bɛ dabila ni se ni y'a dabila waati selen abu mun ye kunnafoni la kumabaw la an bɛna mun ka bɛnɛgɛ a sarada k'a ɲɛsin limanaw ma bi o tɛ dɔwɛrɛ ye ni hakili b'a la daba wuli mun n'o kɛra maison de la presse la maison de la presse bɔn sen ka bɔn kun kan o baara mun n'o kɛra ye abu safinɛ jara mun ye maison de la presse yɛrɛ ɲɛmaaba banjugu dante a kuma da dɛ a ko ne y'a yira k'a fɔ nin baara mun n'a y'an ka cakɛyɔrɔ sɔrɔ an b'a kɔn bi an b'a kɔn sini abu safinɛ jara o kunnafoni bi yan an n'o lase abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye mun ye médiateur n'o bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ siga t'a la a bɛ taama na an ka jamana o kɔnɔna la Goodluck Jonathan ale maa fɔlɔ minnu kɔni ye ɲɔgɔn ye Goodluck Jonathan y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ale jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko min ye transition mun n'a bɛ sen kan abu safinɛ jara ko a bɛ kɛ hɛrɛ la ale kɔni ye o kunnafoni k'o di abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye dungo jugu yurugu ɲamiri jugu k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bafa ani kilicɛ ye an bɛ taa an da Ageroute kɔnɔ Ageroute mun ye CFA miliyari kelen abu safinɛ jara ko o tunnen n'o ye u b'a bɔ ninnu ta kɛra bafa ni kilicɛ koyi Ageroute biya tu y'a bɔ abu safinɛ jara wa bolodɔngɔni bɛ si maa minnu na i k'olu dɔn wa a DG kɔrɔ fila don Mohamed Attaher les ex DG awɔ Mohamed Attaher Ak Amaman Attaher Ak Amani après ani Segu Kontaka u ka daw suwa dɔrɔn n'u ye kɛlɛkɛdaw suwa bɔdaw datugu kosɛbɛ u b'a bɔ a bɛ ala ka ɲɛ ka o kunnafoni bi yan abu safinɛ jara an n'o lase abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye kasoladen dɔ n'a tɔgɔ Bubakar Jim Bubakar Jimu abu safinɛ jara ale kɔni tilala mun ye gardi la an bɛ don min na ko bi hali sini Bubakar Jimu a bɛ ka ɲini a ma ye a tilala gardi la cogo di ko n yɛrɛ kɛra cogo di abu safinɛ jara kuma kelen don a kɔnɔ bi an n'a lase o sabu ka se ka faamu tugun ni se faamu ne a tɛ faamu dɛ n'a jɛra ɲɛfɔliw ka kɛ a na se fila tabarikala abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye hali bi kunnafoniw la kumabaw la i bɛna ye k'a fɔ ko mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ mun ye conférence de l'union internationale des magistrats o kɛnɛ kan abu safinɛ jara a ye kɔrɔfɔ k'a ta a ye kɔrɔfɔ minnu k'o fɔ o kɛnɛ kan an n'o lase limanaw ma abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye bras de fer o bɛ mun ye an ka jamana marabagaw u ne mun ye an ka jamana den tiɲɛnen ninnu ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ sema ko fɔ abu mun ye bras de fer mun n'a bɛ tali kɛ accord d'Alger kan kuma kelen don o kan o sabu mun ye médiation internationale ale kɔni ye welekan dɔ bila mun ye parti fila bɛɛ lajɛlen ma Mali gouvernement ani ka taa fara mun ye sema kan o welekanw bi yan an n'o lase abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye rédaction de la nouvelle constitution n'o b'an ka jamana sarasunba ko fɔ a kura o ko fɔ abu ko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ ban bi pewu tɛnɛndo ntɛnɛndo kuna sini a banna ntɛnɛndo k'a baara bɛɛ banna kuna sini a tɔ ye ka taa da président ɲɛkɔrɔ kuma ɲɛna o ka ɲi minnu ko ko a ka bɔ a ma an b'an sɔn koyi abu safinɛ jara n'o fana bɔra ye abu safinɛ jara nin ye kabako ko ye an ka banki belebele mun bɛ yen n'an k'a ma ko BOA Mali abu safinɛ jara kumaw kɔni ko sɛbɛkɔrɔ cayara k'a yira k'a fɔ ko mun ye cybercriminalité abu safinɛ jara ko o sɛlɛla nin banki in kɔnɔna la wa maa minnu tun bɛ fɛ ka banki in ka a jaso abu safinɛ jara k'u ka laɲini kɔni tun ye miliyɔn 6 u y'o de laɲini miliyari sakɛ miliyari 6 awɔ u y'o de laɲini nka banki kɔni y'a yira n'o bɛ BOA Mali ko fɔ abu safinɛ jara ko situation bɛ cogo min na k'a maîtriser len n'olu bolo u sera ka kɔ ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma contrôle bi o kunnafoni bi yan an n'o fana k'o lase kunnafoni kɔni ka ca hali mun ye Gawukaw fɛ yen société civile kɔni ye welekan bila mun ye jamana premier ministre ma o sabu kɛ mun ye lakanabaliya ani ka taa fara mun ye fɛn caman kan abu safinɛ jara ko an ka jamana kɔrɔnfɛn fana bi ko kabako don u ye welekan ka a bila Choguel ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni ye kunnafoni minnu ni waati n'a y'an labɔ abu safinɛ jara an bɛna nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛnɛgɛmo k'a lase limanaw ma jamana kɔnɔ ani ka taa bila mun ye a kɔ kan Nura FM don 76 33 43 03 Yakuba Gindo dɔgɔnɔw ka masada radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 abu an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 abu sirajan taama an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo maa kari ka don ne bɔ ni sɛbɛnfura min ye u k'a ma ko Sɔrɔden Bamako sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de Yusufu
Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛɛ Goodluck Jonathan ko fɔ Abu Safinɛ Jara belebele a bɛ tile 3 taama na an ka jamana o kɔnɔ taama mun na a daminɛna tɛnɛn kabini février kalo tile 20 san 2023 i bɛna ye k'a fɔ Goodluck Jonathan a kan ka tile 3 taama nin kɛ an ka jamana o kɔnɔ a ko min ye médiateur de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o bɛ CEDEAO ko fɔ kabi gɛlɛya kɔni nana don mun na an ka jamana o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara gɛlɛya mun n'a bɛ tali kɛ coup d'état la maa mun n'o o kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ka kɛ ciden kɛrɛnkɛrɛnnen de ye anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara o de ye Goodluck Jonathan i bɛna ye k'a fɔ Goodluck Jonathan gɛlɛya in daminɛ fo ka n'a bila bi la a yɛrɛ ye taako nako caman kɛ an ka jamana o kɔnɔ nka a ka nali laban in Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la kabi tɛnɛn don Goodluck Jonathan a ka mun ɲɛ pankuru kɔni o jiginna an ka aéroport international kɔnɔ n'o bɛ ye Modibo Keyita ko fɔ Abu mun ye Goodluck Jonathan Nigeria masakɛkɔrɔ o tɛ wa a ka nin taama in kɔnɔna la ani Mali autorités bɛna ɲɔgɔn ye wa ani politikimaaw bɛna ɲɔgɔn ye Abu Safinɛ Jara fo ka taa fara mun ye société civile ma Goodluck Jonathan ani nin bɛɛ lajɛlen kan ka sigi ka baro k'a kɛ baro mun na a bɛ tali kɛ transition yɛrɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Goodluck Jonathan i bɛna ye k'a fɔ ko a nalen ani maa fɔlɔ minnu olu sigira ka baro kɛ o de bɛ tali kɛ mun ye comité local de suivi de la transition au Mali ale de ye jɛrɛjɛkulu ye jɛrɛjɛkulu na a sigilen don ka transition in k'a ka taabolo ni ka a jateminɛ Goodluck Jonathan a n'o olu kɔni sigira k'u ye marasi ka a sɛbɛkɔrɔ batiri u ni ɲɔgɔn cɛ o sigi kɔfɛ Goodluck Jonathan kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ tigɛ sen kan mun ye politiki yɛrɛ bunakun sira fɛ mun ye transition kɔni ko a bɛ se ka kɛ lafiya o la cogo min na Goodluck Jonathan a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye transition mun n'a bɛ sen na Mali la bi ko transition kun kan ka cɛ mun ye février 2024 wa a bɛ kun cɛ ni masakɛ kalata de ye n'o bɛ jamana faama kalata na a b'o o ko fɔ nka Goodluck Jonathan a y'a yira k'a fɔ ko walasa an bɛ se ka se février 24 ma Abu Safinɛ Jara o ti ɲɛ abada ko gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ olu ka fura ka bɔ an la walasa mun ye kalata yɛrɛ ko o bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔna o la cogo min na Goodluck Jonathan a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ani ko in yɛrɛ tɔ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kalo 11 o ɲɔgɔnna o kan mun ye transition yɛrɛ ko a tɔ ko a tɛ tɛmɛ o kan o de hukumu kɔnɔna la Goodluck Jonathan y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ko fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ sen kan kalata minnu n'olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara n'o bɛ maire kalata ko fɔ n'a bila mun ye wasaden kalata a ka ca n'a kun yɛrɛ bɛ cɛ mun ye masakɛ kalata la n'o bɛ président kalata o ko fɔ n'o o kɛra Abu Safinɛ Jara k'o bɛ kɛ sababu ye fanga ko a bɛ bila ordre constitutionnel kɔnɔ Goodluck Jonathan a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a ka nin nali kɔnɔna la ko siga t'a la ko ani disibaw bɛna ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ n'an b'a fɔ ma ko Nations Unies maaw Abu Safinɛ Jara olu minnu b'an ka jamana na Goodluck Jonathan y'a yira k'a fɔ ko ale n'olu na sigi ka barolasigi kɛ o mana bɔ yen Abu Safinɛ Jara mun ye Ghana ambassadeur mun na o b'an fɛ yan Goodluck Jonathan a n'o na sigi o mana bɔ yen mun ye Nigeria ambassadeur mun bɛ yan a n'o na baro kɛ Abu Safinɛ Jara fo ka taa fara mun ye lasigiden o lasigiden ma an ka jamana in kɔnɔ Goodluck Jonathan ni waati n'o y'a labɔ a n'a caman kɔni na sigi ka baro kɛ jamana in yɛrɛ transition a bɛ taabolo minnu kɔni ko o kan Goodluck Jonathan a ka nin taama in kɔnɔna la ko siga t'a la a n'an ka jamana gouvernement Abu Safinɛ Jara u bɛna sigi ka marasi ka baturu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o mana bɔ yen classe politikiw Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye société civile maaw kan Goodluck Jonathan ani nin bɛɛ lajɛlen na sigi ka kuma transition yɛrɛ bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi majɛ ye yɔrɔ jumɛn gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o gɛlɛya kɔni ni ka a furan ka bɔ yen nka Goodluck Jonathan a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni hakili sigilen don bi wa a jigi sigilen don bi a b'u k'a yira k'a fɔ ko min ye transition mun n'a bɛ sen ka Mali la wa ko transition ko a bɛ kɛ lafiya o kɔnɔna o la wa k'a bɛ kɛ hɛrɛ o kɔnɔna o la Goodluck Jonathan Abu Safinɛ Jara a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko mun ale kɔni jigi b'a kan ko wa ko transition ko a bɛ kɛ lafiya la wa min ye olu kan ka fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn tigɛ k'o tigɛ sen kan walasa min ye transition a bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogo min na ko olu n'o fɛɛrɛ k'o tigɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ Yusufu Konate ko fɔ a y'a yira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Goodluck Jonathan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale jigi kɔni b'a kan ko transition ko a bɛ ban hɛrɛ la wa min ye kalataw k'o bɛ kɛ février 2024 mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ Yusufu Konate ko fɔ a ko n'o bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko min ye coalition mun bɛ n'an k'a ma coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali Abu Safinɛ Jara olu ye communiqué dɔ bɔ k'o bin waati tɛmɛnen in na communiqué mun kɔnɔna la n'u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni kamana ganna kosɛbɛ ko sabu kɛ mun ye waati minnu olu bolodalen don kalata kan ka kɛ waati minnu na Abu Safinɛ Jara ko retard caman ba ko an y'o ta o la koyi olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ mun ɲini jamana transition marabagaw fɛ Abu Safinɛ Jara k'olu ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u ka bɔrɔlasugiw boloda joona joona maa minnu n'olu da bɛ don kalata la u ka bɔrɔlasugiw boloda u ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw hakili bɛ se ka sigi a fɔ ko in yɛrɛ a bɛ taabolo mun ni k'o kan a ko n'i y'a lajɛ coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali Abu Safinɛ Jara ale fana ye jɛrɛjɛkuluba ye jɛrɛjɛkulu mun don olu bɛ kalata yɛrɛ kɔni ka a jateminɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan fasoden ɲumanw don wa siga t'a la
olle ni kunnafoni k'a di Goodluck Jonathan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni jigi b'a kan ko transition ko a bɛ kɛ hɛrɛ la février 2024 ale jigi dalen bɛ ka kalata in ko a bɛ kɛ o waati la kunnafoni filɛ nin an y'a bɛn nɛgɛmaw ka bɔ mun ye sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Yusuf Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibunya o b'a la Birikɛrɛ ka fɔ Yusuf Konate an b'a fɔ ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ n'i y'ale bila min bɛ tali kɛ l'indépendant la ka kɛ n'i ka dɔn ka fɔ bi sɔgɔmada bɔli ye b'ale ta calaw ye Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn ye i ka dɔn ka fɔ min ni o ye Assimi Goïta ye ka dɔn ka fɔ conférence de l'Union internationale des magistrats o bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ magistrat minnu ni olu bɛ diɲɛ yɛrɛ bunakun bɛɛ lajɛlen kan minnu kɔni ka dɔn ka fɔ u nana lajɛrɛba cogo anw fɛ yan min ni ka dɔn ka fɔ février kalo tile 21 i ka dɔn ka fɔ a baaraw n'u donna wa u na to senna i ka dɔn ka fɔ ka taa se fɔ février kalo tile 25 ma min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ anw ka Assimi Goïta la a so i ka dɔn ka fɔ a ye kɛnɛ sɔrɔ koyi kɛnɛ in kɔnɔ i ka dɔn ka fɔ Assimi Goïta a ye hakilina min zarada o ti dɔ wɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko pouvoir judiciaire n'o ye k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛlamaw ye i ka dɔn k'a fɔ n'i ye jamana yɛrɛ sariya jo sariya ko ta k'a lajɛ k'olu jɔyɔrɔ ka bon i k'a dɔn k'a fɔ kiiriko kɔnɔ kosɛbɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta a tun bɛ kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin cérémonie in na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ magistrat olu ka nin lajɛrɛba in senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ye a 26nan ye min ni k'a dɔn k'a fɔ san o san a bɛ kɛ groupe régional k'a dɔn k'a fɔ africaine de l'Union internationale des magistrats magistrat ni o ye kiiritigɛlaw ye o diɲɛ tɔnba i ka dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ Bamakɔ yan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a baaraw daminɛna kabini tarata don i ka dɔn k'a fɔ février kalo tile 21 wa u n'a to senna i ka dɔn k'a fɔ ka se fɔ février kalo tile 25 ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan n y'o de fɔ k'a fɔ maa caman tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Assimi Goïta ka taa se i ka dɔn k'a fɔ premier ministre i ka dɔn k'a fɔ Choguel Kugola Mayiga i ka dɔn k'a fɔ anw ka gouvernement maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko président des institutions ninnu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se i ka dɔn k'a fɔ syndicat groupe fila minnu ni olu bɛ anw ka jamana kɔnɔ magistrats jɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ syndicat autonome de la magistrature i ka dɔn k'a fɔ olu tun bɛ a kɛnɛ kan président de l'Union internationale des magistrats ko k'a dɔn k'a fɔ olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ groupe régional la i ka dɔn k'a fɔ l'Union africaine jɔ a la magistrats ka tɔnba la i ka dɔn k'a fɔ Europe jamana maaw ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Amérique latine ma ani ka dɔn k'a fɔ Océanie ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan wa minnu yɛrɛ bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko corps diplomatique ani consulaire n y'a dɔn k'a fɔ o ye jamanaw ka ciden minnu bɛ an fɛ jamana kɔnɔ yan a ka jan ka taa se ambassadeur kunda ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ syndicat autonome de la magistrature n'o ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ Burama Kariba Konate i k'a dɔn k'a fɔ a fana a tun bɛ kɛnɛ kan we e ko ale nisɔndiyalen ma kɔrɔfɔ ta a nisɔndiyalen a y'a jira k'a fɔ ko nin lajɛrɛ min filɛ nin ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jɛrɛjɛkulu 92 de ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ association des magistrats jɔ a la Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ani diɲɛ yɛrɛ bunakun kan olu bɛɛ lajɛlen de kɛlen filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ continent bɛɛ lajɛlen maa bɛ a kɛnɛ kan we ma i k'a dɔn k'a fɔ baara in dabɔra min kama o de ye i k'a dɔn k'a fɔ sigi ka kuma ka kɛ jateminɛw ka kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛ a bɛ taa sira minnu kan a ka dɔn i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta la Assimi Goïta i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a tun bɛ kɛnɛ in kan waati min na i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ minɛ koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ la promotion des droits de l'homme i k'a dɔn k'a fɔ en période de crise o ti dɔ dɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ jo sariya bɛ se ka boli cogo min na a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ waati gɛlɛnw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ o waati kɔnɔ jo bɛ min bolo u ka di o ma i k'a dɔn k'a fɔ kiiriw ka tigɛ a tigɛ cogo la wa i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ba bɛɛ lajɛlen n'i ka sariya i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni kɛlɛ a waati min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Assimi Goïta la son occurrence i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ ta koyi a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin baara in n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn caman de bɛ a kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ka jo sariya ko k'a di maaw ma ko i k'a dɔn k'a fɔ a ti taa i k'a dɔn k'a fɔ fɛn damadɔ kɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an de bɛ olu wele ko thématique a ti taa fɛn damadɔ kɔ o fɛn damadɔ bɛ tali kɛ min na o de ye i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption et la délinquance financière n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ foroba wari o burujali ani yurugu-yurugu i k'a dɔn k'a fɔ jo sariya tɛ se ka boli fiyewu tant que ni o kɛlɛ o ma kɛ min bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme ni o ye banbanji kɛlɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛlɛ o ka kɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ jo sariya bolibaliya a dɔw la ni o kɛlɛ ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko jo sariya a sɔrɔ man di min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko cybercriminalité n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kuma jugu fɔ ani nɛni jugu fɔ kuma sidɔnbali fɔ olu minnu bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ koyi ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko criminalité transnationale i k'a dɔn k'a fɔ criminalité o bi n'a fɔ maa fa walejugu i k'a dɔn k'a fɔ olu fana i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ olu labɛnw kɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye phénomène ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye taabolo cɛjugu
be minnu ni olu de kan ka kɛlɛ kosɛbɛ sabula i ka dɔn ka fɔ ni ninnu gɛlɛla a bi kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ jo sariya a bɛ boli koyi Asimi Goyita i ka dɔn ka fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ aso la i ka dɔn ka fɔ a nisɔndiyala a ko i ka dɔn ka fɔ n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ ka Mali ta k'a lajɛ diɲɛ tɔnba bɛɛ lajɛlen kana ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ Bamakɔ yan a ka jan k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ jo sariya ye i ka dɔn ka fɔ ko nin ye laɲini min ni a ka ɲi koyi ba i ka dɔn ka fɔ maa minnu n'a mɛn nin kɛnɛ in kan i ka dɔn ka fɔ a bɛ a ɲini u fɛ olu minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni u bɛ jo sariya baaraw dɔn minnu ni ka dɔn ka fɔ u bɛ wele ko professionnels kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka fɔ chercheurs maa minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ u bɛ ɲininiw fana kɛ a ka jan i ka dɔn ka fɔ kiri a bunakun kan o fana ko bɛɛ lajɛlen ka i ta kɛ walasa i ka dɔn ka fɔ kiriw bɛ se ka di maaw ma walima i ka dɔn ka fɔ jo bɛ se ka di min ni jo ka kan jalakitigi o ka jalaki Asimi Goyita i ka dɔn ka fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada i ka dɔn ka fɔ kɛnɛ in kan i ka dɔn ka fɔ da sera min ma ka gɛlɛya fana o ye i ka dɔn ka fɔ jamana minnu bɛ yen n'olu ye Saheli jamanaw ye cani minnu bɛ ka kɛ a yɔrɔw la i ka dɔn ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jo ka taa i ka jo sira fɛ maa min bɛ i ka dɔn ka fɔ ko jalaki bɛ a kan ko jalaki ka bin i ka dɔn ka fɔ ko kiri kana tigɛ ka taa fan kelen fɛ sabula i ka dɔn ka fɔ nin kumaw bɛ tali kɛ fɛn min kan o i ka dɔn ka fɔ sanga ani waati rapport minnu ni olu bɛ bɔ ka bin i ka dɔn ka fɔ anw ka jamana sɔrɔsiw ni kan i ka dɔn ka fɔ kɔrɔfɔ ninnu bɛ tali kɛ o de kan koyi sabula i ka dɔn ka fɔ a waati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ ka fɔ rapport minnu ni a bɛ kɛ a bɛ kɛ fan kelen de fɛ koyi nka rapport a tɛ kɛ fan dɔ fɛ walayi fangelen rapport de do point be de ngane may ma ngane nymonke beli ka do ka fɔ Fasiri filɛ an ye min mo ka do ka fɔ indépendant kono Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn abu indépendant kelen ne be bolo do mbe boni aye munye sɛbɛnni kɛ ba ale tɔgɔ Musa Bilali Sidibe abu flake akumara abena tanna jara abu anasifla ni akli bala munye jerje kulumunu o farle no nyanga nanga mako plateforme du 20 février pour sauver le Mali abu sabna jara iteru koro tewa iteru kɔrɔw tɛ wa Abu Safina jara u ye lajɛrɛ mun kɛ Ayobo yaba mɛ fɔlɔ tɛnɛndo min ye février kalo tile 20 maison de la presse la abu na a laban kɛra kiri kɛra wacica bon sen ka bon kun kan Abu tabalu mun ye chaise Abu Safina jara vitre k'a bɛɛ lajɛlen biriba saɲagami k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na maison de la presse kɔnɔ a gɛlɛra koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko o baara mun n'o kɛra ye Abu Safina jara anw ka jabala belebele la n'o bɛ MP kofɔ anw ka ɲɛmaaba n'o de Banjugu Dante dankɔrɔba in a ma to a ka dade kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ nin baara mun n'a talen filɛ ka maison de la presse sɛgɛrɛ Abu Safina jara ko an m'a ko in kɔn bi an m'a kɔnsini o min ye Banjugu Dante a yɛrɛ k'a fɔ ko an tɛ jɛn n'a ye a ti jantigɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye plateforme mun n'u faralen no ɲɔgɔn kan Abu Safina jara n'u ko a ma ko appel du 20 février pour sauver le Mali n'u yakili b'a la tɛnɛn tɛmɛnen olu kun kɛlen bɛ ka kun ye conférence de presse dɔ k'o bolo da maison de la presse o kɔnɔ Abu Safina jara mun ye conférence de presse a laban nana kɛ mun ye damɔzɔnkɛla yɛrɛ koyi a laban nana kɛ chaise bɛ fili yan fɛ Abu Safina jara vitre bɛ ci kunnafonidilaw yɛrɛ olu ta kɛ sentigɛ ani ko laban ye Abu Safina jara ko a gɛlɛyara Abu ko a tiɲɛni ko a fanga bonyana kosɛbɛ ko sabu kɛ mun ye maison de la presse yɛrɛ kɔnɔna la ye Abu Safina jara a yira k'a fɔ ko mun ye tiɲɛni mun n'o kɛra ye a dagosi ko a ka bon kosɛbɛ tiɲɛni a da ka bon tabaliw karila vitres cira kojugu maison de la presse min yɛrɛ rénovation kɛra a ma mɛn wallahi à hauteur de plusieurs millions n y'a bɛɛ tiɲɛ wallahi o kɛra a ko ninnu an ka siran koyi ayiwa sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ Musa Bilali Sidibe ko Abu Safina jara appel du 20 février pour sauver le Mali n'i ye plateforme in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina jara mun ye jɛrɛjɛkulu minnu u b'a kɔnɔ i tulo ma da dɛ Espérance Nouvelle jigiya kura Abu Safina jara coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mamoud Digo Semasi olu b'a la ACRT faso ka wele olu b'a la n'o bɛ Isa Kawjim Abu n'o fana bɔra ye jɛrɛjɛkulu min fana n'o b'a kɔnɔ o de mouvement Mali Debu Abu Safina jara o b'a kɔnɔ o tigi ye jɔn ye ne t'o dɔn dɛ tigi t'o la tigi kɔni b'a la ne kɔni t'a dɔn Ala ko ten Abu n'o fana bɔra ye ko RDA Mali o fana b'a kɔnɔ nka Abu Safina jara kɛnɛ in fana kan i bɛna ye k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ yen n'o de bɛ maître Mohamed Ali Bacili kofɔ ka taa bila mun ye Useni Amian Gindo mun ye Yusuf Bacili Aras Bacha Abu Safina jara ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye maaw ye maa minnu n'u tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen n'o bɛ 20 février kofɔ Abu Safina jara n'u kun bɛ a kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Banjugu Dante Abu Safina jara ko mun ye ko in a ma kɛ a yɛrɛ ɲɛna koyi Banjugu Dante
ko sabu ke akuntale metamana jamana koron fe fana wati mun aka panguru no tuna Banjugu Dante ya ira ka fo Abu Safna jira ko ale teni ko in kalama ko mun ya kuna fo ko abora ka bi ale sisa nga ya ira ka fo fe mun do ko ati sika fami to sila kuma ati sika dani yera la Abu Safna jira ko ni be sika ke Banjugu Dante no be président de la maison de la presse ka krofo no bo ko fo Abu Safna jira ya ira ka fo ko ni ya chien foloi ka be ala ka mali naissance mun ne kuna fo ndilo jabala no be maison de la presse ko fo Abu Safna jira seju ne bigu ne samaraw ani ka tabla mu tabalula olu ka flifli nyoko mata ko ni ya chien foloi ya chien foloi ama dire kew ya chien foloi Banjugu Dante ko Abu Safna jira akoni ko muna kelen flani amba kombi fo ka konshini wa antina jenai amba da bela jira kloka mama de kabara ko yen ke wale ko ke Abu Safna jira ko teka ko abisika daw ko Banjugu Dante Abu Safna jira aka korfo konala ayira ka fo ko munye mun kerawo munya kunyewo akara tuko muyo mamu yake o Abu Safna jira anganto shima angame muma angame zlandra prasi Abu Safna jira ko nyamita angamure akunye femi yo mamu ya ke o be ko re mais mais la presse o de manga ta keta amabe atibe Banjugu Dante Abu Alibi aka korfo konala ayira ka fango ni medom na kombi anta do mamu no kera ni baran kawale ga ante che dongoyi Abu Safna jira ante musodo munye meslo de la presse mamu ko me conférence la do o lu ya alue wa ante che do ante musodo amulu abana munu ngume do abidai kunke Banjugu Dante ko ako anye isheta Abu Safna jira tieni muno kera MP kono ishe na bela jile jatesi kata asarada unyekoro beki jojoro sabani la ko ako sheria do ya ira ka fo ko mi conference ira ko ni kenega ko wati mun na conference ko abe no ya Abu Safna jira ko ma do re na kana fo ko be da jago yele ka do Abu Safna jira ko le kara sobi do fana ya ira ka fo ko ma mun nu ko conference la kenenga ku ira dama de fora nyongo Abu Safna jira ko na ni ngilai abu akoni mana ka to kata ni baraka mesula presila ante jena bi wa ante jena sini ako mun nye communiquer ko boraka bi o boraka bi ka bo jena de kulumi ira ko mako appel du 20 février pour sauver le Mali olu ko ira ka foku ni kala balna ko imballo la ko sobe ko sabu ke ya don ka foko mamunu be ka ni bara ko ke Abu Safna jira ko démocratie jugude do wa bu ka bara ka ne mamunu nga aklina ye mamunu be faka faso don ku aklila ka mine Abu Safna jira ko sabu ke ku usirane ndo ko ni o ma ko bara aywa plateforme ma ko communiquer ni lu ka communiquer aywa Ufuna nyini muye jamana maraba fe ko ka wuli ka to bela jilen ko ke mamunu ye ni baraka bolo maison de la presse la Abu Safna jira teke abese ka takado ko to sabani ngala ko ako o mana boy munye parti yelama ani ka ta fara munye parti pare naka olu fana ira ka fo ni bara muna talem fla ka maison de la presse ka segere Abu Safna jira fendo olutina jena bi wa uba se bokoro ko sabani ngala ko ako akilla jigina Abu Safna jira nyaira ka fo ko ni plateforme Abu Safna nanga ma appel du 20 février pour sauver le Mali ibena foko munye parti politique olu ba kono société civile Abu olu ba kono organisation de la société civile olu ba kono Abu Safna jira espérance nouvelle jigia kura o ba kono coordination mouvement et association et sympathisant de l'imam Mamadou Digo semasi olu ba kono ACRT fasoka wele isaka ujim aba kono Abu Safna jira no boray kena infena ka mamu no kume kena nga ode Mohamed Ali Bajili Seni Amia Gino Pulo Yusuf Bajili Asbache Abu Safna jira ane maba chama olu kono kenenga na fonu flani anya sama ka bo independent ale kono sebani ga ba ale toko de Musa Bilal Sidibe Abu Ibunya bala Musa Bilal Sidibe kado ka fo bete ambale fo nouvelle horizon nyeda ngura medo akono ye kado ka fo Seydou Konaté ale ka sebedo e kado ka fo minye kado ka fo constitution ngura e kado ka fo abaro belajele ko ablajele kujera wa kado ka fo doni mi metalke kado ka fo de zebe fra yere bina takata di kado ka fo jamani kudigma bol mai kado ka fo conseil des ministres ale jula kado ka fo ulu na jajimine ke ala sabule kado ka fo ni abore mi metalke kado ka fo nouvelle constitution na ko abi takata da kado ka fo Maliki Jaw no ye sente nyama ye ale ka mo nyahoro nu bolo fla bolo wuli ka yira ka fo ujena nay no kere kado ka fo 4e république ay me nyaba la ngo aforo ko atita yimbliu atita yimble o fora de o ko nu kuma ku mena de ka fo ko ne nu kala ça passerait ka teme parce que ne nu kala barala e ko abe le présidentiel la direct donc présidentiel amana yele o le bina da faso do nyokoro oui ou non sona maso no de e ko madala na beta CNT la blede
ayiwa o kɔni kuma fɔra ko sabu kɛ waati koronnen don waati fɔra kɛra waati kore quoi a kan ka passer dɛ a y'a kan ka tɛmɛ o mais waati koronnen don a bɛ n'a fɔ o fana y'a jɛ ɲini CNT fɛ sɔn kɛra a ma tabarikala bidi ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Seydou Konate la a ko i ka dɔn k'a fɔ commission min ni o taagun bɛ ka bila a ka ja i ka dɔn k'a fɔ avant projet